Batoma, to da ne ragu mawo wela. Ne ta tore ta. Tu sais Batoma, amena me fait kuma ro fi. Yere baro, t'es une fille, t'es très belle, t'es attirante, t'es charmante aussi. Boro iga ko yɛrɛ de ka di ne ya. Amena me fɛ ka f'i ye mais n t'a dɔn n b'a f'i ye cogo min na quoi. Musa, e bɛ fɛ ka mun de fɔ tantɔ? Cogo di? Ne kɔrɔmuso bɛ kun furu la, e bɛ tila ka tuguni k'i bɛ n'i ka fɛn k'o kuma fɔ ne ɲɛna. Musa, est-ce que e kunkolo bɛ yan? Ala, i bila paix la sa. K'an bila paix la cogo di? I ja sigi sa, n lamɛn. I b'a dɔn fɛɛrɛ de don, i ka di ne yɛrɛ de. Mais a ma se ne ka fɛ f'i ye, a ma se i fɛnɛ ka réagi ta. I b'a essayer k'a faamuya. E kunkolo man ɲi nɔ. Batoma. Cɛ an y'o don ka affaire in kɛ an y'a dabɔ pour que an bɛ se ka jitɔn dɔɔni sɔrɔ ka bila an kun est ce que y'a faamu bon Duse wari dira a ma k'a ka kalifa bon n t'a dɔn a y'a kɛ Duse an mago b'an ka wari la quoi vraiment c'est jaabi joonama ye wari la awɔ kabini o don ne bɛ k'i wele i tɛ ka n ka appel ta ou bien ne bɛ k'i wele ka dɛsɛ i tɛ ka ne ka appel ta wala m'a faamu don min na saki dan ko ka taa saki bila ko ka taa wari bila n bolo a don ne taara wari ani telefɔni ne ma maga foyi la an ye barakasi kɛ cogo min na ne ye fɛn min ne taara u bila so kɔnɔ so maa bɛ i n'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ de taara fɔ ne kɔ i m'a faamu mɔgɔ wɛrɛ ka fɔ i kɔ mɔgɔ wɛrɛ de taara fɔ ne kɔ ka fɛn ninnu ta k'a sɔrɔ ne t'a kalama cogo di wa ayi mais o bɛ se ka kɛ cogo di n ko an y'a minɛ dɔ de la dɔ fana taara fɔ ne kɔ de kan ayi i ye kuma cɛ o la e ye kuma cɛ ka kuma jumɛn cɛ Duse o tɛ parce que ne b'a dɔn a bɛ ka da ne la don ne bɛ min f'i ɲɛna i jija cogo bɛɛ la i y'an ka wari ɲini ka d'a ma est ce que y'a faamu an ye ko in kɛ pour que an bɛɛ bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ ka bila an kun i y'a faamu wa donc i jija cogo bɛɛ la o puis sisan yɛrɛ an mago b'an ka wari la sisan i y'a faamu wa sisan aw bila paix la sa ni wari an mago b'an ka wari la ja i ja sigi aw ja sigi ayi sabali n y'a jɛn bila hali sini a ka ɲi kama cɛ sisan ni an bɛ nin bila yɔrɔ min na n bɛna fɔlɔ awɔ fo ka te Ça va, petit? Ça va. Ouais. Basi foyi tɛ yen. Bien. Ça va. J'espère que ni ka sergent kun ye sincère. Awɔ an kun kuma na. Voilà, déjà a bɛ expliquer yɔrɔ. A kɔni ye caman fɔ n y'a la. Ok. I sigi jalaki. Ok. Voilà, bon n'i y'a ye n y'i wele nin endroit in na. Parce que déjà moi je suis un policier. Awɔ. E ye civil. Ouais, c'est vrai. Donc c'est pas joli à voir mɔgɔw k'an ye sawura dɔ la. O kɔni vraiment. Tu vois un peu. Raison pour laquelle n nana ni nin yɔrɔ in na. Ka kuma n'i ye quoi. Ok. Sergent ye mun f'i ye. Donc an ma dɔ wɛrɛ ɲini fɛ o dɔrɔn de don. Ok, n y'a An bɛ faamu. fɛ i k'an dɛmɛ recherche la. Awɔ. Mais il faut pas que u ka an ni ɲɔgɔn fɛ quoi. An tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi. O kɔni n'aw ta ye ɲɔgɔn Mais i fɛ. b'an dɛmɛ recherche la quoi. Awɔ. N y'a faamu. Voilà, o dɔrɔn de don. Ok. I sera k'an dɛmɛ an ka tɛgɛ da o kan. N y'a faamu. An bɛ place dɔ d'i ma ni Ala sɔnna. Ok, bilemi Mais i tɛ. bilala mun na dɔrɔn i k'o kɛ dɔrɔn. Awɔ, a y'a fɔ cogo min dɔrɔn n b'a kɛ ten Voilà, dɔrɔn. appel bɛ to an ni ɲɔgɔn cɛ. Ok, bilemi tɛ. Voilà. N y'a bɛɛ faamu. D'accord. Ok. Merci bien. Voilà, merci. Ok, an b'a kɛ la prochaine. Ok, an b'a kɛ ten. Ouais. I ye n wele j'espère que n ka wari b'i bolo ka di yan. Walayi baby ni mi kɛ wari sɔrɔ koyi ala ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne ma wari sɔrɔ. I jɔ tan. I bɛ fɛ ka mun badarakan de fɔ ne kan. Donc k'an wele ka na manamanakan fɔ n ye k'i man ka wari sɔrɔ ka di yan. Duse tɛ de.
Tout c'est drogué. Ni tout c'est drogué, elle veut la dumé. Vous c'est chou qu'on a comment du mec quand c'est un daoroma. Eh, Nema. Est-ce que kungolo be ya? Comme ne ba importance don ki la obi black ya mana kan ya kanta kuma funa ma est-ce que kungolo be? Est-ce que e ko fa moi? Idiota ça, idiota. Ici, il kungolo de be fa ka tiens wa be dumé. Ni en kungolo be ka chien na te ka chien. Mais vrai visage yiri la ni sife. Il comme Nema. Espèce d'imbécile. Que ça soit la première et la dernière fois. Tu sais, il dit que votre mine bottom up for. Tiens, on va pas mine doya. Mais yiri la. Qui be na ta. Espèce d'imbécile. Ça veut dire quoi? Où est-ce que tu as trouvé l'argent pour acheter tout ça là? Hey, comment ça? Moi, je t'ai donné que 1000 francs hier pour aller au marché. Et tu as ramené tout ça là. Tout ça là, est-ce que c'est moi qui t'ai donné l'argent pour acheter ça? Hein? Ah, tonton sympa. Ça veut dire quoi? Arrête ça. Ou bien est-ce que tu me trompes avec quelqu'un, c'est lui qui t'a donné l'argent pour faire ça? Ah, trompé. je vois. Tonton sympa, Donc, arrête. Ça veut dire quoi ça? Où est-ce que tu as gagné l'argent pour faire ça? Moi, je t'ai donné cet argent là. Moi, je te donne 1000 francs. Prépare la nourriture de 1000 francs, on va manger. Ça veut dire quoi ça? Tout ça, c'est quoi? Toi là, je te soupçonne. Hein? J'ai commencé à te soupçonner depuis, mais tu viens de me donner la preuve. Ça veut dire quoi? Mais tonton, moi, je sais juste te faire plaisir seulement. Tu me fais plaisir, moi, je t'ai donné 1000 francs. On fait la nourriture de 1000 francs, on va manger. Ça, faut faire attention. Hein? Faut faire attention. Tonton Samba. E ma se ka jogo foyi di na ko mana. Wala. Nto do ayé kuma ni bɔ yɔrɔ. Nto do mansa. Ça de b'a sara walayi. Ni tile kelen ma bɔ ni cɛkɔrɔba ni. N tile kelen. N b'a bisigi kumasi. Tonton Samba de filɛ ka ne bisigi ni foyi tɛ fo mana. Awa sa. Mon commissaire n'a me comment ça. Mon commissaire, s'il te plaît. Mon commissaire, il la me comment. Mon commissaire. La ferme. Bire sera beau fois. Hein? Bire sera beau fois. Anya yiniga yake dafa sa gele ay. Ka kosu bu bege ino fe. Hein? Bire sera be ni fois. Donc il y a comme une gars ni sara quoi. Il va non, est-ce qu'il va à non régler? Non, mon commissaire, n'est pas de cause de la blé.
Tu sais Fanta? Bitaye Fanta e kɔrɔlen tɛ bébé. Bien sûr que mi wele Fanta. Parce que moment mun na e kun tilennen don. O wagati de la ne tun b'i wele ko bébé. Mais déjà siɲɛ na ne t'i wele bébé o kɔfɛ. Ne Kader tɛ kanu kɛ ni femme infidèle ye. Ne cœur bɛɛ ta k'a d'i ma. I tɛ se k'a san. Dusukun na kanu ne y'a ta. Spécialement k'a di e ma. Mais ne y'a ye k'a fɔ i mago tɛ ne Kader yɛrɛ ka hɛrɛ la. Puisque muso min dusu kasi o t'i furumuso ye quoi. Diɲɛ fɛn jumɛn de bɛ ne ma kɛ nin semaine laban in na ne ye rappelé plus de 10 fois i ye n ka appel manqué mais i ma sin kɛ n bɛ se k'a dɔn kun jumɛn de la e ma ne ka appel ye quoi. Kɔrɔlen ne nana ne ka appel manqué sɔrɔ i bɛ rappelé soit bɛ yɔrɔ ɲini k'a ye mais nin wagati laban na ne tɛ ka fosi de faamu la fosi mun de bɛ 10 mois mun kelen de bɛ yen. Sale ka n'a ci ne bolo kan ka fɔ ne ye fɛn infidèle la ka i kun bɛ ɲininkali mun de kɛra e yɛrɛ b'a dɔn tɛ ne joli ne ma ɲɛ ka teli ne bi mais ka n'a tɔ ka pɛrɛn-pɛrɛn ne bɛ ko jugu kɛ k'a sɔrɔ mun foyi n ɲininka fɔlɔ mun de kɛra i tɛ rappelé n'a ni ɲɔgɔn kɛra e ye kɔlɔkɔlɔ wele da ne ka e ma ni sɔrɔ e tun tɛ se ka ne si an fɛ e kun bɛ ne sɔrɔ yan. Bon d'accord problème t'a la an k'o kɛ ne ka yɛrɛ de bi bien sûr que ne ma taa o fɛ yen ne m'a ɲini k'i yɔrɔ ye mais mun na mun de la e fana ma sin kɛ ne. Voilà sisan ni kuma ɲɛna mun de la ne ma sin kɛ ne ka telefɔni ni ka sɔrɔ y'o bɛɛ de suɲɛ o de la ne ma sin k'i wele ne yɛrɛ min ka appel manqué telefɔni tɛ ne bolo ne ka telefɔni suɲɛ. Don jumɛn ka telefɔni suɲɛna? Semaine tɛmɛnen. A kɛra secteur jumɛn na? N taatɔla don ci dɔ bɛ na dɛ client dɔ tun bɛ ne ka telefɔni bɛ funu sira de kan. Désolé. Donc c'est pour cela nin wagati laban in na i ne tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. N y'a faamu sisan k'a fɔ problème min y'a to i ye n ka appel manqué ma sin kɛ mais nin n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ la déjà e bɛ ne ka numéro dɔn wa i b'a dɔn fɛnɛ ne Kader b'i rappelé journée tɛ ban mun na e ma numéro wɛrɛ ɲini ka ne wele a la ne ka se k'a dɔn k'a fɔ i ka telefɔni de suɲɛna o de kama i ne tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun na e m'o kɛ? Ne tun tɛ se k'i wele ni mama ka telefɔni ye cogo si la. Puisque ça t'intéresse pas ko in ye nin bɛɛ ye nin dɔrɔn de don. O tɛ sa ça m'intéresse ne de tɛ se ka mama ka telefɔni ta ko ne bɛ wele ne ma e ɲininka sa i tɛ k'a fɔ cogo e ma deli ka taa so e ma présenté mama la e ma foyi ne tɛ se ka mama ka. Arrête ça o bɛɛ bɛ ka maloya ne kan ne yɛrɛ ba la de. Ne bɛ ka maloya ne ye cogo la mais ne b'a fɔ n k'i ka na nin wele i tɛ ka na est ce que o ye cɛ kalama ka ban. Jumɛn? A fɔ dɔrɔn k'i da la gosi ne tɛ n ka temps perdre kama yɛrɛ mɔgɔ fu.